République Centrafrique ametaga yembi ni ale faba ye bangi ye Fransi jamana ata fɛ ka bɔ jamanaw la jamana minnu n'a bɛ nɛɛma ni hɛrɛ ni dugujukɔrɔ nafaw sɔrɔ ye o hukumu kɔnɔna na Centrafricaw fɛ yen min ye Fransi ye ale bɛ ka donbolo kɛ donbolo min ni Centrafrique ma kɔlɔsi a bɛ sɔn ka na ni a dafirili ye yanni kalataw cɛ Septembre kalo salen tile 26 an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Fransi lasigiden bɛ Centrafrique faba kɔnɔ n'o ye Bangi ye ale ye kibaruya di ko baaraw bɛ a bolo baara minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ donbolori ye ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu minnu bɛ yen olu bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fransika minnu bɛ kɔ kan n'u b'a fɔ ma ko staffu n'i ye ko in jateminɛ Fransi bolo bɛ nin ko in duguma cogo min Centrafricaw fɛ yen tɔnjɛkulu minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen welelen don u k'u sen don wulikajɔ in na yaasa cogoya min na baara min n'a kan ka boloda u bɛ se ka wari musaka sɔrɔ cogo min nin ko in dugumana finnen don sabula Fransi kɔni tɛ fosi kɛ fu la hali n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ dingɛw kɔnɔ bi u ka sɔrɔ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min u ka nafaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min u bolo ja bɛ olu kan hali bi waleya kura min filɛ nin ye Fransi bolo Centrafricaw fɛ yen a b'a fɛ ka dɔ fara a ka jɔyɔrɔ kan n'a ka manja kan yaasa Centrafrique a bɛ se ka segin ka n'a ye cogo min a ka sɔrɔdasiw gɛnnen kɔfɛ n'i y'a ye bi k'a fɔ ko Fransi yɛrɛ mangoyara kosɛbɛ Centrafricaw fɛ yen o sababuya ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ baara kɛcogo kɔfilajɛgɛya min ye maa minnu bɛ damatɛmɛ ni waleyaw kɛ k'olu kɔkɔrɔma don Fransi yɛrɛ kun y'i ɲɛsin fɛnw ma fɛn minnu b'a to a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri tun bɛ se ka kɛ cogo min nka bolo nana jigin sisan a y'i ɲɛsin fɛn minnu ma o ye kalanko ye seko ni dɔnko ko ani baɲumankɛ ko nka n'i ye waleya minnu bɛ Fransi bolo bi k'o ta k'o jateminɛ Centrafricaw fɛ yen a bɛ ka kɛ ka bɛn ni kalata nata ye kalata min kan ka kɛ san wɛrɛ kuma tɛ bɛɛ lajɛlen sɔmi janyalen don k'a fɔ Fransi segili ko b'a kɔnɔ ka na niyɔrɔbatigiya kɛ Centrafricaw fɛ yen nka a bɛ se ka min fɔ jɛkulu ni tɔn minnu bɛna na ni musaka in sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ngwaradabaw eko olu niyɔrɔ tɛna bonya la sabula min ye démocratie ko kuma min bɛ Fransi da misali la n'i y'a ta k'a jateminɛ avril kalo tɛmɛnen san 2024 Martin Zengele ale ye musaka in ɲɔgɔnna dɔ sɔrɔ ka bɔ USAID yɔrɔ o jɛkulu min yɛrɛ n'o o tɔgɔ cɛnnen don bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko min ye farafinna dafirili baaraw ye o b'o la nka n'i ye min mɛn u da kuma o kuma u b'a fɔ k'olu nakun ye yiriwali ani cɛsiri ye Trump nali fanga la ni sisan cɛ nin baara waleya minnu bɛ kɛ Amerikɛnw yɛrɛ ye nɔgɔ bɔ a ko bɛɛ la pewu bamancoyali ni wale kɛbaw dɛmɛ ni wariw u caman bɛ tɛmɛ nin sira ninnu de fɛ dugudenw tɔgɔ k'olu ta k'o don a la ka na jamanaw dafiri nin bɛ se ka kɛ sira ye sira min bi ni Fransi a bɛ sɔn ka na kalata in a bisi baasa daminɛ kabini sisan min ye Fransikan ni fɛɛrɛ kura min sigilen don sen kan ka na musaka di dugudenw ma ka na musaka di maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ yen bi ni olu ni fanga ti ɲɔgɔn kan fɔ walima dɔw ni fanga bɛ ɲɔgɔn kan fɔ o ye ka birisa ɲagami daminɛ kabini kalata ma se o la sa maa minnu sɔmi ka jan olu y'a yira sa k'a fɔ ko Fransi a b'a dɔn bi k'a fɔ ko seba t'a ye cɛncɛnfuga jamanaw la kosɛbɛ seba t'a ye Centrafricaw fɛ yen a mangoyalen don kosɛbɛ o de la maa caman ko sa ko min ye Centrafrique jamanakuntigi ye n'o ye Touadéra ye k'a kan ka hakilisigi ni basigi ani Fransi la kɔlɔsili ka dɔ fara o kan hali bi a ka dugudenw u kana taa bin nata kɔnɔ nata min kɔlɔlɔ bɛna bonya u ma kalata nata in na bolodi ɲɔgɔnmaw ye tiɲɛ ye jamanaw ka baarakɛw ye tiɲɛ ye nka ka fɛnw sigi sen kan mun bɛ taa don lakanaw la ka taa tɔnw bila sen kan tɔn minnu bɛna na ni tiɲɛni ye Fransi a t'a jogo dabila fiyewu sabula ale ka tɛnɛgɛlɛ Mali n'a ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na a bɛ taa n'o sira de ye o la sa min ye u ni jamanaw tɛ sira dɛrɛbɔ baara min bɛ yen Fransi b'o min kɛ o jɛlenya kan ka taa sira mun fɛ a bannen don ma sisan sa ka sɔrɔ ka don ni baɲumankɛtɔn ninnu na ka don ni fasodentɔn ninnu na Centrafrique dun kalata min natɔ filɛ nin ye maa caman y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaaw kan k'u hakili sigi maa minnu y'u bɔ dingɛ kɔnɔ maa minnu y'u bɔ gɛlɛya la maa minnu nana ni basigiw fɛ yen k'olu to yen ka t'u dulon maa wɛrɛ la maa minnu tɛ foyi ɲɛ u ye denjuguya kɔ ani kɔfilajɛgɛya kɔ k'u yɛrɛ kan ka ɲuman lajɛ k'o ɲini
nya sɔrɔ faransi y'u ni ye n'u jugu don a sera sa u k'u ɲɛ yɛlɛ k'o dɔn kuma tɛ kalata ale ɲɛkɔrɔla in na ni ala sɔnna a ma fɛn min mana bɔ nin ko tɔ la aw n'a kibaruya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ faransi ale b'a fɛ ka segin ka na Centrafrique cogo min ka na ndarakili kɛ ka kɛ ni kalata ye ni musakabaw bɔli ye ni bolo sira wɛrɛw ye jateminɛ kan ka k'a la ani lakɔlɔsili min bɛ jamana in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kisi